Awni yangma bi amina avocat de gila wasa avocat kana fi kanga muni munge o bebe ɲɛfɔ video in kɔnɔna wa aka dɔ ko zarafa ka tobulu bɛ orange sanfɛ kunnafoniw 37 saba fila kelen a ye wele kɛ fu ani falaki avocat den saba bɔɲango talen filɛ nin an fɛ wa an b'an ka avocat ko k'a jɛ pasi ka sɔrɔ ka n'a fara wuli ka bɔ a sanfɛla la i b'a tigɛ cogo la tigɛ cogo min ka nɔgɔ i ma ne kɔni bɛ n ta fara bɛɛ de wuli ka bɔ a sanfɛla la ka sɔrɔ k'a kɔlɔ bɔ a kɔnɔna na o kɛlen kɔ an bɛ sɔrɔ k'a tigɛ cogo la tigɛ cogo min bɛ bɛn an ma poivron tomati jaba an b'o fana tigɛ k'a kɛ kun ye kun min bɛ bɛn an yɛrɛ sago ma an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ avocat kɔni ale ni sɛfan ka di kosɛbɛ an ka sɛfan balabalalen n'a y'i diya i bɛ se k'a jiran fana dɛ nka bi ta ye ne ye ta balabala de an b'o tigɛ k'a kɛ kun ye kun min ka di an yɛrɛ ye n'i b'a fɛ i ka avocat kana na fin a tigɛlen kɔ o fɛɛrɛnin tɛ dɔwɛrɛ ye koyi i bɛ nemurukumuni de bisi a sanfɛla la walima i b'a datugu waasa fiɲɛ kana n'a sɔrɔ o mana kɛ min kɛ i b'a ye a tɛ fin joona abada an bɛ ketchup ani mayonnaise ɲaaminen ɲɔgɔn na n'a sɔrɔla ketchup jalan de b'i bolo i bɛ ketchup dɔɔni ta k'i ka mayonnaise k'a la a b'a dɔn ketchup ni ale ka timidiw i bɛ kɔgɔ dɔɔni fara a kan wa i bɛ tulu dɔ fana k'a la ka tuluko in kɛ k'a bɛn i sago ma n'a sɔrɔla karɔti dɔ b'i bolo i bɛ karɔti sin walima i b'a tigɛ k'a misɛnya k'o ni fili a ɲɛfɛ seleri walima persil an b'o dɔɔni ɲɔkiri k'o ni k'a la e ko a baara ma se sa wa an da yen sisan k'a ɲaami ni an ka vinaigrette dilannen ye wa ani buru ka di kosɛbɛ dɛ aw bisimila